kabini ɲinan kalan seginna ka taa ko kura ye a n'an gwɛlɛyaw don mun yɛrɛ bɛ tali kɛ sirabakan kasaraw la ka ɲɛsin kalandenw ma. Bawo n'i y'a jateminɛ Koro dugu kɔnɔna na kalanso caman kɔni tengunnen de gudɔrɔndaw la, wa o de kɛn bɛ gwɛlɛya ye bi, i n'a fɔ Noel Dara ale b'a ɲɛfɔ an ye cogo min na. Siyaka dama ye kalanso ye mun tengunnen don siraba in na n'o ye gidɔrɔn ye. Ka daminɛ sɔgɔma fo ka taa se wulada fɛ waati bɛɛ lajɛlen an b'a jateminɛ k'a fɔ siraba kasaraw bɛ kɛ kalanden ninnu kan. Bolikojugu ale ni siraba sariya matarafabali o de kɛn bɛ degun ye nin waati in na, wa o de bɛ na ni kasara ye. Kasara dɔw yɛrɛ kɛra Abdulaye Sise, ale ye siraba in matarafaba dɔ ye. Dɔw bɛ tɛmɛ vitesse la vɔn o bɛ na ni kasara de ye. Accident sugu caman de ye yan, a dɔw sara la, a dɔw siɲɛ karila la. Nin sirabakan kasara misali dɔ bɛ tali kɛ nin sifilaka in kan, baw tɛnɛdon o sɔgɔmada fɛ ale kɔni kɛtɔ ka siraba tigɛ ka don kalanso kɔnɔ, mototigi dɔ donna la. Salif Aya ale y'a fakɛ dɔ ye, a bɛ weleweleda kɛ. Sinon vraiment an b'a ɲini autorité fɛ u ka na tenutigi ninnu di anw ma, même si tile kɔnɔ 4 heures ou bien 5 heures du temps u bɛ na an ka den sécuriser cogo min na. Wa o ko in kɛn bɛ ka denmansaw jɔrɔ kosɛbɛ. Buba Ɲangali ale ye CSS ɲɛmɔgɔ dɔ ye. Vraiment ni population tun bɛ se k'an dɛmɛ ka kuma u denw fɛ, u ka dɔɔni bɔ vitesse la n'u surunya n'an ka ekɔlisow ma, o tun bɛ galama kosɛbɛ. O ye kelen ye. Filanan fanga fana ka hakili to an na. N'u ye mɔgɔ minnu ye motoboli cogo jugu la u k'o tigi nɔ minɛ. Isaka Somoro ale ye maire ka dankan ye, an k'ale lamɛn. Donc an fɛ ka ladilikan de di Koro communauté ma mardi don, donc pour que ka sensibilisation kɛ mɔgɔw ma pour que u kana vitesse ta. Siga kɔni tɛ mun na sirabakan kasara kɛra sababu ye ka kalanden masa caman dusu kasi kabini kalan kɔni seginna ko kura ye. Denmansa dɔw yɛrɛ ka fɔ la a y'a jira n na k'a fɔ ko n'o ye Koro ɲɛmɔgɔ ye u kan ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan mun bɛ tali kɛ lakanako fan fɛ, n'o ye ka polisi wali gendarmew k'olu bila sira kan cogo min na maa minnu bɛ bolikojugu kɛ ekɔlisow taasiraw fɛ olu ka se ka ɲangati cogo min na, k'o na kɛ fɛɛrɛba ye ka caman bɔ sirabakan kasara la kalansow kan. Tijani Wederawogo, VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Koro.